Bonsoir à tous, bienvenue sur Mali Kunnafoni TV. Aw bisimila ye dolo kɛnɛ kan. Bi an bɛ dolo kɛnɛ de kan. An bɛna kuma fɛn min kan bi, o de ye sanyɛlɛma kibaru ye. An bɛna kuma di an ka professeur karamɔgɔ belebeleba ma, Mali Kunnafoni professeur belebeleba, a k'a da don a la fɛn min ye sanyɛlɛma kibaru, k'o fɔ an ɲɛna. Yan'o cɛ, an bɛna kuma d'a ma a k'a présenter an na fɔlɔ. N ka foli bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bon, a ma se n ka n yɛrɛ fɔ bilen yan nɔ. Mɔgɔ caman bɛ n dɔn, mɔgɔ caman bɛ n dɔn. Ousmane Eric Jakite, min bɛ dolo kɛ Mali Kunnafoni TV kan. Donc ani an bɛ ka labɛnw fana sabati, an bɛna daminɛ Ondu TV fana na ni Ala sɔnna a ma. Ɲinan san kibaruya de bɛ an bolo, Asetu. I n'a fɔ salon san kibaruya, a tɛmɛna Mali Kunnafoni na yan. O kɛla ni Damisi y'o kɛ. Maintenant, san kunnafoni, an y'o tɛmɛ, nin y'a a tako filanan ye. An k'a ta tuguni o san kunnafoni ni o min ye année 2023. Donc nin ye an dontɔ ye o de kɔnɔna na, kamasɔrɔ an bɛ décembre la, an bɛ ka toro toro ka gɛrɛ a la. Décembre, an bɛ ka se décembre yɛrɛ laban yɔrɔw ma. Donc an bɛ ka gɛrɛ san kura la ni o ye 2023 ye. Maintenant, o 2023 in, nin y'a tako filanan ye. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛna o kunnafoniw de da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Donc an b'a fɔ ko mɔgɔw k'u sɔgɔlen to an na. O mana kibaruya min sɔrɔ a kɔnɔna na, donc o de ye u garisɛgɛ ye. Bi ta in kɔni, bɛɛ k'i jija i ka bi ta in lamɛn. Ni bi ta in fɔlen mɔgɔ mɔgɔ kɔ fɔ n'i ye san wɛrɛ makɔnɔ, ka sabu kɛ an bɛna kuma san yɛlɛmani de kan, san kura fɛn min bɛna k'a kɔnɔna na. Parce que n'i y'a jateminɛ, san kura n'a bɛ daminɛ, a ka di dɔw la, a man di dɔw la. San kura fɛnɛ kɔnɔna na, fɛn caman b'a kɔnɔna na, hɛrɛ b'a kɔnɔna na i ko bɔnɛ b'a kɔnɔna na. Bi an bɛna kuma fɛn min kan, o de ye fɛn min bɛna to min bɛ se k'an kisi san gɛrɛgɛrɛ n'a a banajugu n'a fɛn caman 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 n'a ɲangataw tɔɔrɔ ma. O hokumu kɔnɔna na, an bɛna ɲininkali damadɔ tɛnku an ka professeur karamɔgɔba la bi, n'o ye san kibaru ye. San kibaru in, a b'a bɔ cogo di de? Parce que a b'a bɔ k'a sɔrɔ san ma yɛlɛma. Donc k'a sɔrɔ san kura ma yɛlɛma yɛrɛ, a bɛ na ni san kibaru, san kura kibaru ye. Donc an bɛ fɛ i ka a bɔcogo fɔ an ɲɛna, ani a b'a bɔ cogo min na, n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan. I ka ɲininkali fisayara, c'est tout, parce que n'i y'a jateminɛ san kibaruya bɔ cogoya la, a ka a ma nɔgɔ, ko nɔgɔn tɛ, parce que fɛnba fila bɛ yen nɔ, ni o ye kalo ale ni tile. Donc kalo ale ni tile, tile ka tagama sira, o bɛ jateminɛ, kalo ka tagama sira, o bɛ jateminɛ, ka fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Donc o de la i bɛna ye an bɛna kunnafoni minnu di sisan bi, ni Ala sɔnna a ma, an bɛ a lajɛ tile ka tagama sira, tile ka sira quoi. Tile b'a kalo kelen kelen, i b'a sɔrɔ a ja bi tamasiyɛn, a bɛ kalo kelen kɛ, a ja bɛ kalo kelen kɛ tamasiyɛn dɔ ka so. Ni o kalo kelen banna, i b'a ye a nɔrɔ bɛna sigi tamasiyɛn wɛrɛ ka so. I b'a ye a nɔrɔ bɛ tila ka na sigi tamasiyɛn wɛrɛ ka so. A bɛ kalo kelen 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 de kɛ tamasiyɛn kelen kelenna bɛɛ kɔnɔna na, ni an b'a fɔ a ma ko 12 signes du zodiaque, zodiaque so 12. O zodiaque 12 in, o tilalen don tasuma, fiɲɛ, ji, bɔgɔ. O tasuma in, o ye tilayɔrɔ saba ye. Fiɲɛ, o fiɲɛ ye qualité fana saba ye. Ji, o ye qualité saba ye. Bɔgɔ, o fana ye qualité saba ye. Saba saba sigiyɔrɔma naani, n'i ma fili, o kan ka bɛn 12 ma. Komi an ka an tɛ jate dɔn kosɛbɛ, 12 don wa? Saba saba sigiyɔrɔma naani. Donc saba saba sigiyɔrɔma naani, ni o ye 12 ye, o de bɛna bɛn san kalo 12 ma. O san kalo 12 in bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na. I ye fantan ye, i b'o kalo 12 in kɔnɔ. I ye faama ye, i b'o kalo 12 in kɔnɔ. Tile nɔrɔ bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ, i b'o kalo 12 in kɔnɔna na. Ɔ, o kalo 12 in, dolo ka na cogoya la, tubabu moriw ye tamasiyɛn fɔlɔ ta ni k'a kɛ ko bélier. Ɔ, bélier, donc o ye so fɔlɔ ye. Taureau, o ye so filanan ye, ka taa bila fo poisson na. Ɔ, o ye tile ka sira ye. Donc an bɛna o kibaruya in da mɔgɔw tulo kan bi. I ye ɲininkali kɛ, filɛli de don, parce que n'i ye a jate minɛ, A wagati ma se fɔlɔ, nka an bɛ k'a fɔ nin yɔrɔ in na yan nɔ. Ɲininkali caman bɛ sɛmɛ k'a fɔ ko aa, parce que n'i y'a jateminɛ, kuma filɛli kuma in yɛrɛ fana cayalen don sisan kosɛbɛ kosɛbɛ. An dun ɲɛ, an dun tɛmɛna o kuma o yɛrɛ ɲini o jaabi kan quoi. An tɛmɛna o jaabili kan quoi. Ya, an bɛ don min na i ko bi, an tɛmɛna o jaabili kan parce que bɛɛ b'a dɔn, bɛɛ, c'est à dire bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na quoi. I y'a ye, ne ka horoscope tɛmɛnen na o don na, ni mɔgɔw donna YouTube kɔnɔ ka n ka don min na, n y'a fɔ n ko fonɛnɛ bɛ daminɛ nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na. O y'a sɔrɔ fonɛnɛ ma se fɔlɔ dɛ. Donc fonɛnɛ, o y'a sɔrɔ fonɛnɛ dɔgɔkun daminɛ de tun don quoi, dɔgɔkun daminɛ, nka a tun bɛ daminɛ o dɔgɔkun in de kɔnɔ. Ɔ, donc n y'a fɔ n ko fonɛnɛ bɛna daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni mɔgɔw seginna ka taa date lajɛ, k'a kumakanw lajɛ, i b'a ye direct, an y'a fɔ n ko fonɛnɛ bɛ daminɛ don min, a don nɛnɛ ni don si nɛnɛ ma kɛ kelen ye. I y'a faamu? Donc an y'o fɔ ka sɔrɔ o don ma se fɔlɔ. A fɔlɔ, fonɛnɛ yɛrɛ bɛ da, tile fɔlɔ bɛ daminɛ don min na, bɛɛ bɛ ka kule fan caman fɛ, nɛnɛ bɛ yen, nɛnɛ bɛ yen. O y'a sɔrɔ a kun ma don fɔlɔ. Mais an y'a fɔ n ko a bɛna don dɔgɔkun min yɛrɛ kɔnɔna na, a don nɛnɛ ani don si nɛnɛ ma kɛ kelen ye. A bɔla k'i yɛrɛ yira mɔgɔw na dɛ. Voilà. Bon, o kuma se o. Bon, jateminɛ de y'o fɔ an ye. Bon, hakili dilan an ma, an ka mun de kɛ? An ka baara kɛ n'a ye, ka se ka jateminɛw kɛ n'a ye. Ɔ, n'an ma jateminɛ kɛ ni fɛn min ye, ɛ, fɛn hakili dilan e ma, baarakɛminɛnw bɛ yen nɔ k'i ka, c'est à dire que lajɛli juguman de man ɲi, nkalontigɛ, nkalontigɛ de man ɲi. I y'a faamu? Donc ni i bɛ min dɔn, n'i kumana o kan ka dan yen nɔ, o bɛ daga. I y'a faamu? Donc o de la, jateminɛ de don. Bon, jateminɛ min fana don, san o san, san kibaruya, an bɛ kuma caman fɔ a kɔnɔna na. Seerew b'an wele k'a fɔ an y'a fɔ a kɛ a k'u ka ko bɛna tɛmɛ nin cogoya in na, a tɛmɛna nin cogoya in na tan. Donc o ye san kibaruyaw ye. Ɔ, caman b'an wele, caman tɛ se ka courage fana sɔrɔ ka weleli kɛ parce que bɛɛ ti kelen courage. I bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw dɔw ka ci ka ca kosɛbɛ, n'u ko bɛ weleli kɛ, u bɛ ɲina. Mais mɔgɔ minnu ye a fɔ an ye, u y'an ka san kibaruya suit. Donc an ye kuma minnu fɔ, o y'a jateminɛ, tiɲɛ don, tiɲɛ b'a la. Salon, ne y'a fɔ n ko 2022, n ka a kuma ka ca, a ɲɔgɔn sama samaw ka ca, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangakow la. N ko waranikala ka san don, kamasɔrɔ kalo ka sira kan, ale san tun bɛ waranikala de bɔ, waranikala de y'o mara. Nka ɲinan san 2023, o nana bɛn jakuma ka san ma. Jakuma yɛrɛ yɛrɛ. Awɔ, jakuma ka san, kamasɔrɔ nin ye tile ka sira ye. Ni an nana, an bɛna, i bɛna faamu, an bɛna daba 12, daba 12 in, tufana ji na kuma, yamaruya dila Nuhu ma a ka kurun dilan, a ka bɔ, a ka kurun dilan ka yɛlɛ ji in kan, parce que ko ji tun bɛna dugu cɛ. A ka kurun dilan, minnu bɛna sɔn ka tugu a nɔfɛ, olu ka tugu a nɔfɛ, a n'olu ka taa quoi, kurun in na quoi. Donc kurun in dilanna, fɛn caman nana don a kɔnɔna na. Nuhu b'a kɔnɔ, kɔnɔw b'a kɔnɔ. Daba 12 min sɔnna fɔlɔ fɔlɔ ka sɔn Nuhu ka kuma ma ka don a kɔnɔna na, o daba 12 fɔlɔ, chinois ye daba ninnu ta. O ye kalo ka sira kuma de ye quoi. Daba ninnu ta, kamasɔrɔ kalo bɛ san kelen kɛ sira kan, tile ta ye tile 33 ye so kɔnɔna na. Nka kalo bɛ san de kɛ sira kan. Donc ale ka san, san o san, daba ninnu fana, kalo 12 in kɔnɔna na, daba ninnu kelen kelen ta la k'a di san ninnu, ka a o kɛ ka san ninnu présenter. Totow b'a la, jakuma b'a la, dononkɔrɔ b'a la, waranikala b'a la. Salon, o de tun ye waranikala ka san ye. I y'a faamu? Ɔ, ɲinan o ye jakuma ka san ye. Jakuma ka san. Nabi ɲuman min b'a mara, o de ye Ibrahima ye. Ibrahima. Ibrahim, o ye Ibrahim ka san ye. Donc an bɛna, komi an bɛna tila ka don o yɔrɔ ninnu na, i bɛna dɔ faamu a détail la, mɔgɔ minnu bɛnna a san kɔnɔna ma. Donc an bɛna a bɛɛ a sanw ta k'a sanw fɔ kelen kelen. N'i ye i ka san dɔn dɔrɔn, san bɛna kɛ cogoya min na i bolo, i bɛna i yɛrɛ ye a kɔnɔna na. Donc o taamasiyɛn ninnu, o kuma ninnu, an ye olu fɔ jakuma ka fɛnkɛ san mankanw ani a ɲɔgɔn sama samaw fangaw nɔfɛ. Ɔ, e yɛrɛ ye caman faamuya o la, parce que n'i ye e yɛrɛ ɲininka ko san kɔnɔna na, e ye fɛn jumɛn remarqué kosɛbɛ? Hali ni o ma kɛ fɔlɔ ye, o bɛ sɔn ka kɛ filanan ye. Donc o fɔla yan nɔ, yanni 2022 yɛrɛ ka don. Ɔ n'i ma fili, a daminɛ yɛrɛ, janvier yɛrɛ, a daminɛ da, san daminɛ yɛrɛ la, o kuma ninnu fɔla yan nɔ. Donc sama samaw, parce que fanga ka d'ale ye. Bon, ni an nana bɔ yen nɔ, ɲinan an bɛ jakuma ka san, an nana don o kɔnɔna na, ni o ni Ibrahima ka san ye, ni o bɛ bɛn 2023 ma. Donc 2023, a wagati a ɲɔgɔn dɔw fana wagatiw tɛmɛna. Ɔ nataw kɔnɔna na, ni mɔgɔw tola lamɛnni na, an bɛna olu fana da mɔgɔw tulo kan. A san, ɲinan san, i b'a ye a nana bɛn ji ma. Awɔ, a nana bɛn ji ma ɲɛ fila bɛɛ kan, tile ka sira kan, kalo ka sira kan, a nana bɛn ji ma. Voilà, donc lajɛli de don. I ka ɲininkali in jaabi, lajɛli de don, tamasiyɛnw de don, ka jatew fara ɲɔgɔn kan ka se ka ko dɔ dɔn. Ɔ o jate ninnu, n'i y'a fara ɲɔgɔn kan, olu bɛ jaabi minnu di an ma, an bɛna sigi ka o de fɔ. Donc o jaabi ninnu, o jate ninnu, ni an sela, Ala y'a dɔnni nɔgɔya an ye, an b'a dɔn an kan ka jate ninnu fara ɲɔgɔn kan cogoya min na k'a bɔ. Ɔ ni an y'o bila k'a fɔ ko a man ɲi, o kɔrɔ b'a jira Ala ye fɛn min d'an ma, an banna a la. Donc an b'i b'a fɔ an ni bagan tɛ janya ɲɔgɔn na quoi, bagan yɛrɛ, an ni bagan bɛɛ bɛ kɛ kelen quoi, i m'a ye wa? Donc fɛn de don, a dil'a ma, an b'a ta de, an bɛ baara kɛ n'a ye. Prévision caman bɛ ka kɛ yan, météo bɛ ka kɛ, o ye lajɛli de ye. Météo bɛ ka kɛ, échographie bɛ ka kɛ. Ɔhɔ, ɔ lajɛli yɛrɛ ka, mais a lajɛli nana lagosi nin wagati laban ninnu na cogo dɔw la, kamasɔrɔ a ka gɛlɛn, a ɲɛfɔ ka gɛlɛn. Fɛn fɛn b'a fɔ ko a bɛ tan, o man ɲi, a man ɲi, i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ y'a wanɛw ye dogo la. Ɔhɔ, donc an tɛmɛna o ɲininkali yɔrɔ kan, kamasɔrɔ n'i ye nin dɔnni, n'i ye nin lajɛli, nin fɛn ninnu bila dolo dɔnni, ne kɔni ti lajɛli, n ti ma lajɛli wɛrɛ fɔ, dolo dɔnni ninnu, a combinaison ninnu, n'i ye nin, ni nin bilala, a b'i b'a fɔ wagati yɛrɛ, wagati jate, i k'a bila fana calendrier ko yɛrɛ kuma, i kana calendrier ko kuma yɛrɛ fana fɔ, parce que n'i ko wagati, i ko calendrier, n'i ko ko wagati yɛrɛ, i ko heure, montre. Bon, ni jateminɛw de nana ni nin fɛn ninnu bɛɛ ye. Bon, ni an kun y'an an ci o kan k'o si a man ɲi, an bɛ yɔrɔ min na bi sisan, b'an sɔrɔ yan. Donc a ɲininkali ti yɛrɛ ti kɛ o kuma na bilen k'a fɔ k'a ka ɲi ou bien n'a man ɲi quoi, an tɛmɛna o niveau kan pep ya. Mais lajɛli de don, jateminɛ de don, combinaison de bɛ kɛ ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka se ka nataw dɔw nataw dɔn, i y'a ma, dolo ka fɛn kɔnɔna na, tamasiyɛn kɔnɔna na, awɔ. O faamuyala. O faamuyalen kɔfɛ, an bɛna tɛmɛ ni signes ye, signe de l'année. Komi an bɛ ka kuma prévision année 2023 kan, san kura ko, a signe ko bɛ cogo di? N bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ye signe ninnu kan. Ee, sankura taabolo la, signe a kelen kelenna bɛɛ, parce que an bɛna kuma ni zodiaque signe 12 ye: tasumalakaw, jilakaw, bɔgɔlakaw ani fiɲɛnakaw. Nka jilakaw k'a dɔn ko ɲinan, olu de bɛ ka ɲinan mara. Jilakaw, olu de bɛ ka ɲinan mara. Donc o ye jɔnniw ye? Scorpion ye ji ye, scorpion ye ji ye, cancer ye ji ye, n'ale yɛrɛ min bɛ ka to ka 2023 gouverner, cancer ani poisson, o fana ye ji ye. Donc cancer de bɛna 2023 gouverner. Cancer de bɛna 2023 in gouverner, kamasɔrɔ salon o kun ye Gémeaux ye. Gémeaux dolo de tun bɛ k'o gouverner. Cancer dolo min bi ale mara, o ye kalo yɛrɛ ye, kamasɔrɔ Mercure, ale de tun bɛ ka salon ta mara, n'o ye 2022 ye. Nka ɲinan kalo, ale bɛ ka o mara, ni arabu ko ko gamariyu, o gamariyu dolo in. Donc an bɛ o ka wagati la nin wagati in kɔnɔna na, an bɛna don signes kɔnɔna na, tamasiyɛnw kɔnɔna na, ka se ka bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniw di u ma, u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na, k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san ji don, a bɛnna ji ma. Ni an y'o o fɔ dɔrɔn, an bɛna ye fɛn dɔw bɛ yen, yɔrɔ dɔw bɛ yen, n'a fɔra ji dɔrɔn, ji ni tasuma tɛ taa. Donc o kɔrɔ b'a jira tasuma mɔgɔw, gɛlɛya b'u ka côté la dɔɔnin. Nka tasuma mɔgɔw fana, i bɛn'a sɔrɔ pour que i ka nin kunnafoniya in dɔn k'a fɛsɛfɛsɛ, ni e kelen y'i ka kunnafoni de di, i ka date di, kamasɔrɔ an bɛna min kɛ yan, nin ye jamakulu ta de ye. Effectivement. Mais ni e kelen pe y'i ka datew de di sisan, Ɔ i ka décan o bɛ jate minɛ, i ka ascendant bɛ jate minɛ, hali n'a sɔrɔla i ye bélier walima hali n'a sɔrɔla i ye fɛnkɛ sagittaire ye, olu ye tasumaw ye. Donc o décanw ani o fɛnw de bɛ jate minɛ. Bon, n'a sɔrɔla san ka san b'i bolo position min na, o bɛ se ka fɔ i ye. N'o tɛ, foroba de bɛ ka di yan nɔ. Globalement, an b'a fɔ yan nɔ. Donc san kɔnɔna na, an nana ye, a fɔla ka ban ko signe min bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na, signe min bɛna mara kɛ 2023 kɔnɔna na, k'o bɛ bɛn cancer ma. N'i ye cancer ta, n'i y'a jate, cancer, an bɛna signe tɔ ninnu de ta ka a kɛ i b'a fɔ k'a gosi gosi cancer la, o bɛ jaabi min di. Donc o de bɛ bɛn mɔgɔw ka kibaruya ma. A fɔlɔ fɔlɔ, o de ye bélier ye. Bélier, ale bɛnna funteni kalo fɔlɔ ma. Funteni kalo fɔlɔ, den minnu bɛnna o ma, ni tubabu moriw b'a wele ko bélier, ni anw b'a wele ko ninsodenw. Funteni kalo fɔlɔ denw, olu ka san bɛna kɛ cogo di u bolo ɲinan san kɔnɔna na? Ninnu bɛna wulikajɔ caman sabati ɲinan san kɔnɔna na. Sumaya bɛ don a la, sumaya bɛna don u ka wulikajɔw caman na. Nka sumaya min don, san laban yɔrɔ wagatiw la, i b'a ye k'a daminɛ san camancɛ la ka taa se san laban yɔrɔ wagatiw ma, u ye sɛgɛn minnu kɛ u ka wulikajɔw la, u bɛna commencer k'olu jaabiw sɔrɔ. Nka san daminɛ bɛ gɛlɛya u bolo. K'a daminɛ san camancɛ wagatiw la ka taa se laban yɔrɔ wagatiw ma, ɔ u bɛna se ka commencer ka yɛlɛma dɔw ye u yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Nka a fɔla de ko ni minnu ye baara kɛ, baarakɛlaw de bɛ taa nin yɔrɔ in na yan. N'o tɛ, minnu saliyala ɲinan beliyelakaw la, u bɛ gɛlɛya gɛlɛya sɔrɔ. Ah, sinon caman b'a kɛ komi i n'a fɔ n'a fɔra ko bélier dɔrɔn, hali ni olu dala ka sunɔgɔ, ni san sera camancɛ la, n'a bɛna ban waati min na, olu b'a résultat ye. Donc aw tulo bɛ yɔrɔ min na tantɔ, minnu bɛ wuli ka baara kɛ, olu de ko don. Donc o kɔrɔ ye bɛɛ ka wuli ka baara kɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i kɔni ye bélier mɔgɔ, i ka wuli ka baara kɛ. Ni san sera milieu la, n'a kɔni bɛna ban waati o waati, i b'a jaabi sɔrɔ. Awɔ. Yani an ka tɛmɛ ni taureau ka yɔrɔ ye, ɲinan ɲinan ka di, c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ balo, i n'a fɔ alimentation baaraw, 2023 bɛ diya olu la, a b'olu favoriser kosɛbɛ. Ah, professeur, kana to ne yɛrɛ ka n ka micro bila ka taa alimentation dɔ ɲini dɛ. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ nɔnɔ feere, nɔnɔ feerelaw, nɔnɔmugu don wa, misi nɔnɔ don wa, parce que n'i ko ko 2023, i ko ko hinɛ san, i b'a fɔ ko hinɛ san, kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna hinɛ u mɔgɔ ɲɔgɔnw na 2023 kɔnɔna na. Furu caman bɛ yen, a bɛna sauver k'a sababu kɛ dolo in nɔrɔ nali ye. I bɛ taa sɔrɔ wagati caman kɛla, furuɲɔgɔn fila, u diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ, u tɔɔrɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ, fo a bɛna se furusa ma. Nka a ka ca la, ni u donna 2023 kɔnɔna na, caman bɛ se ka ɲɔgɔn faamu, u bɛna se ka yafa ɲɔgɔn ma a wagati kɔnɔna na. Bon, yafa san don, mɔgɔw bɛna yafa ɲɔgɔn ma. Ɔ ji, n'a fɔra ko ji kɔni, o kuma y'a yɛrɛ ban. Ni ji kɔni ma ɲɔ tiɲɛ 2023 kɔnɔ, a ye ji ti jiko dɛsɛ ti kɛ. An bɛ jɔrɔ min na de, ji mana bonya, ɲɔ kana na tiɲɛ. An bɛ se ka jɔrɔ o yɔrɔ ninnu na, sinon ji bɛ na. Ɲɔ dɔrɔn tɛ dɛ, hali an ka so yɛrɛ b'a la. Ɔhɔ, o b'a yira k'a fɔ so b'a la dɛ. So kɔnɔ, minnu bɛ sigalen don u ka sow la, an b'a fɔ ten, minnu sigalen don u ka sow la, ɔ u ka a barika ɲɛ yanni samiya cɛ, u k'a barika ɲɛ, ɔ u ka pieds ɲɛnamaw don a kɔrɔ ka ɲɛ yanni samiya cɛ, kamasɔrɔ fanga bɛna kɛ ji la ɲina. Jiwoyow ale ni jisuw, olu bɛna caya kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ ni samiya sanji ye benni daminɛ dɔrɔn, denbatigi bɛɛ kan k'i hakili to i ka denmisɛnninw na ɲinan san kɔnɔna na, kamasɔrɔ an y'a fɔ salon ta, n ko fiɲɛ b'a kɔrɔ. Ɔ n'i y'a jateminɛ, a sanw nana, fiɲɛw kɛla a kɔrɔ. Ɔ ɲinan ta, ji woyow ani jisuw, olu bɛna caya kosɛbɛ. Ɔ a bɛna ni ji dawolo ninnu na, ni mɔgɔw m'u farati u yɛrɛ la, bon, ji bɛ se ka kasara lase mɔgɔw ma yen yɔrɔ ninnu na. An bɛ Ala deli, Ala k'a lakale si d'a ma, k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma. Awɔ, ko siti la tagabagaw minnu bɛ taa siti la. Aa, o kɔni b'a la dɛ. Ɔ, o n m'a fɔ piscine ji min bɛ yen nɔ n'a tɛ boli, mais ji o ji bɛ boli 2023 kɔnɔna na, i bɛ ji dɔn cogo o cogo, ni i faratila la, i bɛ i mana i kun don, i mana i fili ji la, i bɛ taa bɔ fan wɛrɛ fɛ, o bɛ t'i ye fan wɛrɛ fɛ quoi. Ala k'an kisi o. I yɛrɛ bɛ taa cogo min na, i t'a dɔn. A ma ɲi. Fanga bɛ ji la ɲina, mɔgɔw k'u hakili to a yɔrɔnin na. I y'a faamu? Donc ɲina mɔgɔw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. N ye o f'i ye, mɔgɔw bɛna hinɛ ɲɔgɔn na, kamasɔrɔ an yɛrɛ kan ka hinɛ ɲɔgɔn na, mais an bɛ wagati min na, i b'a fɔ sisan nɔ, aa, hinɛ dɔgɔyalen don dɛ. A dɔgɔyala dɛ. Hinɛ dɔgɔyalen don, hinɛ dɔgɔyala yɛrɛ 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 de, alors que n'i y'a jateminɛ, o de y'a to astrologie ka di. N'i bɛ ka astrologie kalan, i bɛ hinɛ quoi. Mun de la? Parce que ne tɛ ka astrologie dɔrɔn, astrologie, ne bɛ astrologie ni astronomie, ne b'a ɲagami ɲɔgɔn na de, kamasɔrɔ n'i ko ko astronomie, astronaute olu de bɛ taa sanfɛ, astrologie, astrologue olu b'a ɲɛfɔ i n'a fɔ ne bɛ k'a fɔ cogoya min na. K'a fɔ cogo min. Bon, minnu bɛ taa sanfɛ yɛrɛ, ne b'olu ka kunnafoniw yɛrɛ fana ɲini ka se ka mɔgɔw bɔ fili la, kamasɔrɔ n'i ye a jateminɛ, 1977, NASA mɔgɔw ye mansin dɔ dilan, Voyageur 1, Voyageur 2. Mansin in taala de fo planète minnu bi fo sanfɛla la, an sanfɛ, Pluton ninnu na, ka taa jateminɛw kɛ o planète ninnu na. Donc u ye mansin ninnu dilan sisan, ka mansin ninnu bila ka taa. Donc mansin ninnu taalen, Voyageur 1, ale sela fo 1980, 1990, 1990. Donc o y'a sɔrɔ ale bɛ fo Pluton sanfɛ. Pluton y'an ka fɛngɛ planète laban ye. An bɛ Terre kan yan nɔ, Pluton ye fo laban ye. Bon, Pluton, fo Pluton sanfɛla la. Donc a selen yen nɔ, scientifique ba dɔ tun bɛ yen nɔ ko Carl Sagan. Carl Sagan y'a ɲini NASA mɔgɔw fɛ ko u ka mansin k'u k'a ɲɛsin dugumakolo ma, ko ka dugumakolo photo ta, ka u ka fɛɛrɛ kɛ, ale b'a yira mɔgɔw la quoi. Fo Pluton sanfɛla la, i b'a dɔn mansin o wagati ka mansin tun bɛ niveau mun na ani dugumakolo kilomɛtiri hakɛ min don, i b'a dɔn wa? An k'o dɔn dɛ. Fani y'o fɔ an ɲɛnɛ. 600 millions 600 millions de kilomètres. Allahu akbar. 600 millions de kilomètres, a tun bɛ an ni sankolo, an ni mansin ni ɲɔgɔn cɛ. A tun bɛ mansin tun bɛ fo yen yɔrɔ de la. 600 millions de kilomètres, mansin tun bɛ fo yen yɔrɔ de la, an ni a mansin cɛla quoi. Donc parce que n'i ye an ka dugukolo in ban ka taa se fo sanfɛla la, i bɛ bɔ an ka planète in kɔnɔna na, i bɛ an ka terre kɔnɔna na, i bɛ tila ka taa sanfɛ tuguni, dibiw ni sumaya de bɛ yen nɔ, sumaya ni dibikuru de bɛ yen nɔ, i kɛlen ka bɔ yan nɔ. Donc ale taara fo o sanfɛ, 600 millions de kilomètres carrés, n'i ma 600 millions de kilomètres, n'i ma fili kɔni. Tiɲɛna, a bolila. Donc a ye kelen k'a ɲini sisan nɔ k'u ka dugumakolo photo ta, k'u ka appareil ɲɛsin dugumakolo ma. U ye appareil ɲɛsin dugumakolo ma ka dugumakolo photo ta. Dugumakolo photo talen, i b'a dɔn photo kɛla cogo ma, n'i ye bigi ta ka tɔmi kɛ feuille jɛman sanfɛ quoi, i bɛ tɔmini min ye feuille jɛman sanfɛ dɛ, o wagati o yɔrɔ la, an ka dugukolo tun bɛ ye o ye cogo de la. An ka dugukolo belebeleba in. Dugukolo belebeleba in. Pays-Bas ni faralen ɲɔgɔn kan, o dugukolo. Kosɛbɛ, i y'a ye? Donc a tola fo o espace o niveau la sisan ka dugumakolo photo ta. Dugumakolo photo talen sisan, donc NASA mɔgɔw sɔnna Carl ka kuma in ma, Carl Sagan ka kuma ma. U ye dugumakolo photo ta. A ye fɛlɛ kɛ, a ye photo in yira diɲɛmɔgɔ la. A y'a yira k'a fɔ ko a ye kumakan dɔw fɔ quoi. Donc kumakan in a bɛ mɔgɔ miiri janya, kamasɔrɔ a y'i kanto: anw bɛ nin de kan, nin point fitinin, anw bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ yan. Faama juguw bɛ nin de kɔnɔ yan, faama ɲumanw bɛ nin point in de kɔnɔ yan, mɔgɔ fagalaw olu bɛ nin point in de kɔnɔ yan, minnu ye kɛlɛ kɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ olu bɛ nin point fitinin de kɔnɔ yan nɔ. Ja ni anw ye nin dɔn, nin point fitinin, ni anw ye nin dɔn, an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na. Mun de b'a to nin de bɛ anw bolo, anw tɛna se ka bɔ nin point in de kɔnɔ, nin dugumakolo in kan, ka se ka taa dugumakolo wɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ taa vie k'a daminɛ fɛngɛ Adama tile la ka n'a bila fo anw na sisan nɔ, olu bɛɛ tɛmɛna nin dugukolo in kan. Ɔ munna anw fana bɛna tɛmɛ ka bɔ nin dugukolo in kan don dɔ? Munna anw tɛ hinɛ ɲɔgɔn na? N'i y'a jateminɛ hinɛ yɛrɛ kɔnɔna fɔli yɛrɛ la, i bɛna ye so, c'est à dire que somɔgɔ kunda yɛrɛ, o yɛrɛ ta ka jugu, parce que mɔgɔ caman yɛrɛ b'a fɔ, an y'a jateminɛw yɛrɛ kɛ teriya sira yɛrɛ fɛ, i bɛ se ka dɛmɛ min sɔrɔ, o tɛ sɔrɔ hali somɔgɔya fan fɛ sisan. An bɛ don min na i b'a fɔ bi, a ma nɔgɔn dɛ. I y'a faamu? Surtout siya fila yɛrɛ bɛ yen nɔ, n t'o siya fila ninnu fɔ dɛ, mais mɔgɔw b'a siya fila dɔn, olu tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ, mais n tɛ s'o ma yan nɔ, mais mɔgɔw a siya filaw yɛrɛ b'a dɔn, olu tɛ sɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Olu tɛ sɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ. I y'a donc olu de tun tɛ sɔn a ma fɔlɔ, mais an bɛ don min na i b'a fɔ bi, a kɛla fan bɛɛ ye quoi. I y'a donc en tant que an ye jateminɛ dɔ kɛ ka se o niveau ma, an b'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ in, c'est à dire que dugukolo in nin y'an ka nafa de y'an bolo, an kan ka ɲɔgɔn minɛ ni dugukolo in de kan, an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ni dugukolo in de kan. N'an ma hinɛ ɲɔgɔn na tan nɔ, c'est à dire que i bɛ gɛlɛya la o, i bɛ se de b'i ye o, e bɛ taa ka bɔ yen don dɔ la quoi. Effectivement. Ni point in, an bɛ point in de kɔnɔ tan nɔ, ni point fitinin, point fitinin de don fana koyi. Ko bigi tɔni. Bigi tɔni ka Voyageur 1 to fo planète fɛngɛ Pluton sanfɛ. A ye photo min ta, photo in ta la, a yira la, c'est à dire que photo in dugumakolo yɛrɛ, an bɛ dugumakolo min kan, diɲɛ bɛɛ min kan tan dɛ, ne e bɛ taama n'a kan, ne bɛ taa kan, a kɛra tɔmi de ye quoi, a photo kɛra tɔmi de ye. Donc i b'a ye anw ka dɔgɔ quoi, an ka dɔgɔ. Donc n'an y'o dɔn, an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na. Hinɛ o de nafa ka bon ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa minnu fana hinɛna don tɛmɛnenw na, o bɛna na a mɔgɔ dɔ la ɲinan san kɔnɔna na, o tigiw bɛna récompense dɔw k'u ye ɲinan san kɔnɔna na. I bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ minnu fana bɛna hinɛ u mɔgɔ ɲɔgɔnw na ɲinan san kɔnɔna na, i bɛna ye a récompense, i bɛ hinɛ minnu na, olu yɛrɛ fana bɛna récompense dɔ k'i ye don nataw kɔnɔna na, min bɛna se ka kɛ sababu ye k'e bɔ degun kɔnɔna na kosɛbɛ. Kamasɔrɔ n'i y'a jateminɛ ɲinan adamadenya la, adamaden qualité saba de: adamaden dafalen, dafabali ani dafalen, dafabali ani mɔgɔ tɔ. Adamaden o de ye quoi. Mais nin bɛɛ n'a kɔrɔ don, komi baro kuntagala kana na janya kojugu, an bɛ tɛmɛ ni o ye. Donc mais bana min bɛ yen ni mɔgɔ kan k'o kɔlɔsi bana ninnu na ɲinan san kɔnɔna na, n'a kuma bɛna fɔ ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ, o fɔlɔ fɔlɔ o ye furudimi ye. Furudimi. Furudimi. Bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔnin na. Ɔhɔ, furudimi, furudimi bɛ yen nɔ, ulcère fana bɛ yen. Ulcère o fana ye. Ulcère fana ye furudimi ye, o y'a juguman ye quoi. Donc a bɛɛ ye furudimi kelen ye. Bon maintenant mɔgɔw bɛ se k'u hakili to o bana ninnu na ɲinan san kɔnɔna na, u bɛ se k'u hakili to o bana ninnu na. Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a tɔɔrɔ ma. Maintenant mɔgɔw kan k'u hakili to bana min na tuguni, n'a a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma, bana min bɛna dumuni fɛ, produit chimiques. Produit chimique, awɔ, parce que ɲinan san kɔnɔna na, i bɛ taa sɔrɔ hali ni mɔgɔ minnu ta kun tɛ fɛ ka wuli ɲinan san kɔnɔna na, n'u m'u kɔlɔsi, dumuni sugu bɛɛ dunni bɛ yen nɔ, a bɛ se ka kɔlɔlɔ se u ma. Donc hali engrais ko ninnu, parce que dumuni caman bɛ yen engrais b'o la bi. Ɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ dumuni kɛ, i k'a woloma ka ɲɛ, kamasɔrɔ o kɔlɔlɔw bɛ yen bi. Ɔ fɛngɛ sindimi, cancer de sein, donc musow bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la o yɔrɔ in ta fan fɛ ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc o fana farigan bana in, a bɛna lakodɔn, a bɛna mɔgɔ caman fana sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na. Cancer de problème de sein, sindimi quoi. Donc o problème o fana bɛ yen nɔ. Ala k'an bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma. Ami ami. Donc sisan tuguni, oesophage, o ti kan kɔnɔna de ya, oesophage. Oesophage. Ɔhɔn, wa ne hakili la o ye kan kɔnɔna yɛrɛ ou bien. Kan kɔnɔna na ka jigin kɔnɔna na, o banaw quoi, ka fo ka taa se furu ma. Donc mɔgɔw bɛ se ka u hakili to o bana ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc o ye banaw kɛ nacogo ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Donc ɲinan an ye bele mɔgɔw ta, an kumana o kan. Donc an y'a fɔ, a b'i b'a fɔ san bɛ camancɛ la olu bolo quoi. San bɛ san gɛlɛmanba tɛ, mais san bɛ camancɛ la u bolo. Nka u k'o kɔlɔsi, bon, ninnu man ka keleku quoi, u man ka sira jugu ta. Ni bele bɛ baara o baara kɛ ɲinan san kɔnɔna na, a kan ka kɛ baara tilelen de ye, parce que ni bele jɛngɛnna ɲinan san kɔnɔna na dɔrɔn, a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye a bolo. An b'a fɔ, an bɛ se, an b'a fɔ yɛrɛ, ɲinan san ka gɛlɛn bele ma, nka bele ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri, o de bɛna san tɛmɛ nɔgɔya la dɔɔnin bele mɔgɔw ma. I y'a faamu? A b'i b'a fɔ u bɛ camancɛ la quoi, mais bele min ma nin mɛn, ni a ye a ɲini k'a kɛ dantɛmɛ wale ye, bon, i b'a ye kungo bɛ bin a da la, a bɛ se ka san tɔ bɛɛ kɛ o la. O b'a yira k'a fɔ bele ka sira tilelen de ta k'a daminɛ san daminɛ fo ka taa se san laban ma, a k'a ka baaraw kɛ. San daminɛ bɛ se ka gɛlɛya a bolo, san laban na a bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ. Bele bɛɛ k'i cɛsiri. N'an bɔra yen, an bɛna don toro la. O ye so filanan ye, zodiaque so filanan ye toro. O nana bɛn bɔgɔ ma. Bon, an ko jilakaw, olu de bɛ mara la, ni o ye cancer ye. Donc toro ale ni cancer, a degun tɛ yen. I bɛna ye k'a fɔ ɲinan ye toro ka san ye. Mɔgɔ minnu nana bɛn funteni kalo filanan ma, toro, ɲinan ye u ka san ye. Promesse caman tala toro mɔgɔw ye, a si ma se ka bɔ a sira ma, nka ɲinan promessew caman bɛna bɔ a sira ma. Ɔ, wasaw o bɛ toro mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na. Ɔ, n'an an bɔra yen, an bɛ se ka taa se examen. Ɔ, a examen kɛlaw, n'u ye courage ta, échec ka dɔgɔ u ka sira kan, trimestre examen kɛlaw. Donc mɔgɔ minnu ye toro ye, n'u ye courage ta ɲinan, i b'a ye échec kɔni ka dɔgɔ u ka sira kan. Ɔ, i bɛna ye projet kuraw fo ka taa se baara kuraw ma, olu bɛ toro mɔgɔw ka kow la ɲinan san kɔnɔna na. Ɲinan san ka di toro la, ɲinan ye toro ka san ye. Ɔ, toro kan ka yɛlɛma mun don a ka kow la, ni a tun bɛ fɛ ka kɛ san tɛmɛnenw na, n'a ma se k'a kɛ, ɲinan a bɛ se ka a ɲɛsin a dɔw ma ka se ka a kɛ. A bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a dɔw la, a caman na quoi, a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a camanba de la. Ni an bɔra yen, an bɛna se funteni kalo sabanan ma, Gémeaux. Awɔ, Gémeaux, ale ye buruju so sabanan ye sin zodiaque ka nacogo la. Dolo min b'a fana mara, o de ye Mercure ye. Mercure, ale ye fiɲɛ de ye. Gémeaux ni mɔgɔ ninnu, jɛɲɔgɔnyaw ka d'u ye, terikura ko olu ka d'u ye. Ɔ, cancer de bɛ mara la bi. Ɲinan san kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ Gémeaux-lakaw, san fana bɛna tɛmɛ aw bolo, gɛlɛya tɛ, gɛlɛyaba tɛ yen nɔ, nka a bɛ camancɛ la quoi. San bɛna tɛmɛ olu bolo, i b'a fɔ u bɛ camancɛ la, i n'a fɔ aw tɛna se ka, a tɛna fɔ ko aw a gɛlɛyala, a tɛna fɔ k'a nɔgɔyala, aw bɛ to camancɛ la. Donc o kibaruyaw, olu fana bɛ aw kun kan ni nin fɛngɛ nin san kura in kɔnɔna na. Donc san ti san juguman ye ka ɲɛsin Gémeaux mɔgɔw ma. N'i ye Gémeaux mɔgɔw kelen ye ka se ka gɛlɛya sɔrɔ, a sababu fo n'a bɔra u yɛrɛ la, kamasɔrɔ olu fana kuma dɔw la, u kumacogo man ɲi. I y'a ye, kuma dɔw la, n'u dusu bɔra, u bɛ se ka kuma ka tila ka nimisa. Ɔ, maintenant ni i bɛ camancɛ la san kɔnɔna na, o b'a yira k'a fɔ i bɛ kuma min fɔ, n'i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ mɔgɔw dimi, o kuma in, a ɲini i k'o yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye, kamasɔrɔ ɲinan ye hinɛ san ye, walasa i bɛ se ka dɔ sɔrɔ mɔgɔw ka hinɛ na. Donc ni i ma se ka o kɛ, hinɛ bɛ gɛlɛya i bolo quoi, a ka gɛlɛn mɔgɔw ka se ka hinɛ e la quoi. Donc olu kɔni ka se ka wasa sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na, a bɛ dépend u yɛrɛbakun na, u ka kuma cogoya, u ka so kuma cogoya la. Ɔ, baara cogoya fana, u ka baara kɛ ni baara kɛ cogoya yɛrɛ ye, k'a sɔrɔ u ma sira bila. Donc a ka ca la, u bɛ se ka wasaw sɔrɔ. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don. Ɔ, bélier ka kɛnɛya sira yɛrɛ, an b'a o fɔ. Bon, bélier mɔgɔw, aw ka kɛnɛya sira, aw b'a hakili to aw yɛrɛ la. San k'a daminɛ san camancɛ la ka taa se san laban yɔrɔ wagatiw ma, kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ. Ɔ, gémeaux mɔgɔw, k'a daminɛ taureau mɔgɔw, k'a daminɛ san daminɛ fo san laban, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Ɔ, gémeaux donc, k'a daminɛ san laban fana, aw b'a hakili to aw yɛrɛ la. Kɛnɛya siraw olu ma, farigan minnu bɛ na, u tɛna aw lada sa, nka a farigan ninnu bɛ se ka sumaya dɔw don aw ka ko la, gémeaux mɔgɔw. Ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. Voilà, o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna se cancer yɛrɛ ma. Cancer yɛrɛ. Ɔ, donc n y'a f'i ye n ko cancer de bɛ ka 2023 mara. 2023 kɔnɔna na, cancer, ɔ, wasaw olu bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ye. Ɔ, kunkɔrɔta ko caman bɛna fɔ ninnu ye. Ɔ, a ka ca la, cancer mɔgɔw, hali ni layidu tala u ye, layidu minnu ni a ma bɔ a sira ma don tɛmɛnenw na, o layidu ninnu bɛna se ka bɔ a sira ma, ka se ka u yɛrɛ jigi tugu don nataw kɔnɔna na. Ni ɲinan san kɔnɔna na, cancer bɛna jigi tugu sɔrɔ sira caman fɛ. Ɲinan san kɔnɔna na, ale yɛrɛ ka hinɛ, o bɛna kɛ sababu ye ka wasaba de lase ale ma don nataw kɔnɔna na, ka se ka dususuma se ale ma. K'a daminɛ kalo fɔlɔ, san kalo fɔlɔ, fo ka taa se san kalo laban ma, ɔ, wasaw bɛ ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu ye. Ɔ, i b'a ye, kɛnɛyaw fana olu sinsinnen don, nka kuma ni kuma furudimi bɛna to ka u kɔri, surtout olu yɛrɛ ye furudimibatɔw ye ka kɔrɔ. Ɲinɛ furudimi ko in ma nɔgɔn dɛ. Awɔ, cancer mɔgɔw ka furudimi ka ca kosɛbɛ. U tulo bɛ n na, u ka furudimi b'u u caman sɛgɛn. Donc furudimi bɛna, furudimi bɛ minnu n'a ka kɔrɔ, ɔ, u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la toujours. Donc kuma dɔw la, u bɛ se ka na u sɛgɛn. Ni san ti san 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 juguman ye u bolo, san ka di olu la quoi. San juguman tɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo. Cancer san ka di o la, k'a daminɛ san daminɛ fo san laban. Ɔ, u bɛ se ka jigituguw sɔrɔ, u bɛ se ka wuli ka u ka projetw k'olu kɛ. Olu ta ka di kosɛbɛ. Ni an bɔla yen, an bɛna se samiya kalo filanan, ni o ye lion ye, waraba. Waraba. Olu ka ko ma nɔgɔn dɛ. Ɲinan olu maralen don. Lion, tile de, tasuma de bɛ lion mara. Awɔ, lion ale ni bélier ale ni sagittaire, tasuma de bɛ olu mara. Nka tasuma saba si tɛ kelen ye. Nka k'a fɔ lion ye, lion ka tasuma min b'a mara, a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ 2023 kɔnɔ cogo di? K'a daminɛ 2023 daminɛ fo ka taa se 2023 laban ma, gɛlɛyaw olu bɛ lion ka sira kan, tagabenw olu ka ca lion ka sira kan. Gɛlɛya bɛ lion ka sira kan. Lion bɛ san daminɛ ni gɛlɛya yɛrɛ ye, ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw ani jigitigɛ walew. Ni lion bɛ san daminɛ ni olu ye, jigitigɛ walew. Bon, kuma caman i b'a ye, u ni mɔgɔw jɛlen don ko minnu na, mɔgɔw bɛna commencer k'u janfa sira caman fɛ. Lion bɛ se ka a hakili to a yɛrɛ la, min bɛ tali kɛ, a kan'a fɔ k'a b'a ka fanga yira mɔgɔw la ɲinan san kɔnɔna na, n'o ye 2023 ye. Fanga min b'a la, a kana fanga in, a kana fɔ a bɛ a yira mɔgɔw la. A ka fanga in kɛ ka essayer ka baara kɛ n'a ye, o bɛ se k'ale dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, ka tɛmɛ ka a ka a k'a fɔ k'a bɛ fanga in ta. Kamasɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na, a jugulamɔgɔw bɛna caya kojugu. Lion mɔgɔw ka juguya bɛna bonya ɲinan san kɔnɔ kojugu. Mɔgɔ caman bɛna bila u kɔ, wa mɔgɔ caman bɛna u sɔrɔ fana. Donc o b'a yira k'a fɔ lion kan k'a daminɛ, k'a daminɛ san daminɛ fo san laban, lion kan k'a kɔlɔsi mɔgɔw la, k'a méfier kosɛbɛ kosɛbɛ. K'an yɛrɛ kɔlɔsi. Awɔ, lion ka ko fitinin, a bɛ se ka kɛ koba ye ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc ni lion, k'a daminɛ san daminɛ na fo san laban, a fariganw, u bɛna fariganw sɔrɔ sira caman fɛ. I y'a faamu? Farigan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sumaya walew don u ka kow la. Donc lion ka hakili to a yɛrɛ la, surtout olu ka bana yɛrɛ, farigan ye, crise ani crise cardiaque, dusukunnadimi bana. I y'a ye, dusukundimi bana ale ni ɲɛdimi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kinifɛn ɲɛ quoi. Ya, i bɛ lion ninnu caman ta, a mɔgɔkɔrɔbaw, i bɛ taa sɔrɔ dusukundimi, problème de cœur b'u la. Donc o b'a yira k'a fɔ dusubɔ ko caman de bɛna kɛ a u la. Nka o n'a ta bɛɛ, fo u ka se ka, n'u ye nin lamɛn, ni mɔgɔ ko a bɛna u dusu bɔ, n'u hakili jigila nin na, u k'a fɔ ko u k'a dɔn tiɲɛ don, n man ka dimi ɲina, n'o tɛ dusubɔ ko caman bɛna lion sɔrɔ. Nka n'u ye ne ka kuma in mɛn, u dusu tɛna bɔ. U bɛ kɔn u yɛrɛ ma. Awɔ. Caman ka se a dusu la ɲinɛ. Lion caman ka se a dusu la ɲinɛ. Pour que ka san ɲuman tɛmɛ. Awɔ. Si ni kɛnɛya la. Ɔ, san daminɛ yɛrɛ de, parce que o bɛ, an bɔra san kɔrɔ min kɔnɔna na, ɔ, o de bɛna u accompagner ka don san kura kɔnɔna na, n'o ye 2023 ye. O b'a yira k'a fɔ san daminɛni, u bɛ se ka u bɛ fɛ ka fɛn koba minnu kɛ, walima u bɛ se ka u bɛ fɛ ka programme minnu fɛngɛ, u bɛ se k'olu jateminɛ san daminɛ yɛrɛ la. Ɔ, a ka ca la, o b'a sɔrɔ 2022 tɔni bɛ yen halisa. Ɔ, sisan an bɛna don Vierge. Vierge ni o ye samiya kalo sabanan ye. Ɔ, ale fana maralen don Mercure fɛ, nka ale ye bɔgɔ ye. Vierge ka ko bɛ cogo di? Ɔ, gɛlɛyaba tɛ yen nɔ. Ɲinan ye Vierge fana ka san ye, kamasɔrɔ Vierge mɔgɔw minnu sɛgɛnna, u ye laɲini caman kɛ ka dɛsɛ don tɛmɛnenw na, n'u sɛgɛnna, yɛlɛma bɛna se ka don u ka sira caman fɛ bi ɲinan san kɔnɔna na, n'o ye 2023 ye. Ɔ, san goman tɛ Vierge bolo. Kɛnɛyaw, olu bɛ se ka sabati, u nikanko caman bɛna se ka sabati ɲinan san kɔnɔna na. U nikanko caman, olu bɛna sabati ɲinan san kɔnɔna na. N'an bolo kɔnɔ sisan. Ɔhɔ. Donc ɲinan san goman tɛ Vierge bolo. Vierge ka a timinandiya ɲinan san kɔnɔna na, Vierge ka hakilinaw waleya, Vierge ka se ka hakilina kuraw ta, hakilina kura minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni ɲɛtaga ye a ka kow la. Vierge ka o siraw ta, Vierge bɛ wasaba sɔrɔ san kɔnɔna na. Lagosiw, fɔɲɔgɔnkɔ kumaw, lagosiw kɔ donnen don ka ɲɛsin Vierge lakaw ma. Ɔ, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu, hali n'i y'u lagosi sira caman fɛ, o tɛna e jate wa, i b'u ta tɔ yɛrɛ fana. Ɔ, san goman tɛ Vierge mɔgɔw bolo. Komi nin ye, an bɛna a fɔ fila de, o nin ye tile ka sira ye, an bɛna tila k'a fɔ kalo ka sira la. Maintenant, o san fila, nin wagati fɔcogoya fila in kɔnɔna na, ni san ma diya i la si fɛ, ni fo ni fila si la, a o kɔrɔ b'a yira san bɛ gɛlɛya e bolo. Fura t'a la. Professeur, n'a fɔra ko k'a fila bɛɛ goya i la, o man di dɛ. 2022 a goyala caman bolo a côté fila bɛɛ fɛ. U ye ne wele depuis an tilala san kibaruya la dɔrɔn, u ye ne wele ko solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la. Komi n'an tilala, mɔgɔ caman fana ko yiri ninnu, dɔw bɛ jamanajanw fɛ, an bɛ yiri minnu fɔ, dɔw bɛ jamanajanw fɛ, i bɛ taa sɔrɔ yiri ninnu ko a ma nɔgɔ yen nɔ olu bolo. Bon, hali yan nɔ yɛrɛ fana, ɔ, i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ tɛ se ka yiri ninnu ta ka utiliser a utiliser cogo la. N'o tɛ, san kibaruya la, yiri mun bɛ fɔ, a ka fisa kosɛbɛ. Donc o nana kɛ sababu ye, an ye yiri in to yen. An bɛna yiri fɔ a labanw na. Ni yiri fɔla, an tilalen don ka tuguni ɲina ka se ka safinɛ dilan. Safinɛ ninnu, sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ ka a dilan, ka i ka furaw de k'a la. N'i ye bélier ye, i ka furaw de b'a la. N'i ye taureau ye, i ka furaw de b'a la. N'i ye signe kelen kelen fɛn o fɛn ye, i ka furaw de bɛ safinɛ in na. Safinɛ in bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ fana. Ɔ, safinɛ in, a ti foyi lase i ma k'i lakana kɔ. Ni safinɛ in banna dun? Ni safinɛ in banna, n'a a y'i diya, n'i ko k'i bɛ safinɛ wɛrɛ ta, safinɛ bɛ d'i ma. I y'a faamu wa? Nka n'i y'a ta, a ka ɲi. Ni se sera ka kɛ wagati min ye k'a ta, a ka ɲi, kamasɔrɔ n'a fɔra ko i ka yiri ye nin ye, nin fɛngɛ kɔnɔna na, I bɛ to kunpan de la, i b'a ko a ko fɔlɔ kɛ, i bɛ tila k'a fɔ est-ce que n tɛ filanan fana dafa, est-ce que n tɛ. Bon, i ka yiri kɔni ye min ye san kɔnɔna na, n'i y'i hakili to a la, san kɔnɔ bɔko kelen don dɛ, nka n'i y'a bɔko kelen kɛ, hali n'i y'a utiliser tuguni, foyi wɛrɛ t'a la. N'a ma dɔ ni ɲuman farala ɲuman kan, foyi t'o la. Ɔhɔ, donc safinɛ, o safinɛ o bɛ yen, sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ ɲinan san kɔnɔna na, hali minnu yiriko ka gɛlɛn minnu fana ma, o bɛ se ka u tugu safinɛ in na, a tɛ foyi kɛ k'i lakana. O ye o safinɛ ye. Donc ɲinan an bɛna bɔ vierge la, an bɛna balance la, kawula kalo fɔlɔ. Balance mɔgɔw, olu nana bɛn kawula kalo fɔlɔ ma. Venus b'olu mara, u nana u yɛrɛ sɔrɔ, Venus nana a yɛrɛ sɔrɔ fiɲɛ fɛ yen, fiɲɛ na ka bɛn balance ka wagati ma. Ɲinan san bɛ kɛ cogo di balance bolo? Ni an nana jateminɛ, cancer ale ni balance, ɔ o fila ka kibaruyaw de bɛna gosi, olu fila de bɛna gosi ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka jaabi bɔ k'a di balance ma sisan nɔ. Ɲinan san kɔnɔ, balance bɛna nimisa kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Ɲinan san kɔnɔna na, balance promesse caman tala balance ye, balance ma sɔn a si ma. Mais ɲinan san kɔnɔna na, i bɛna ye mɔgɔw bɛn'u mabɔ balance la de. I y'a faamu? Mɔgɔ caman bɛna i mabɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na. Ɔ, mɔgɔ caman bɛna ɲugu a mɔgɔ kofɔlen ninnu na, n'o ye balance mɔgɔw ye. I b'a ye o bɛna kɛ sababu ye, balance bɛna se ka gɛlɛya sɔrɔ sira caman fɛ, mɔgɔ ko la quoi, mɔgɔ ko la quoi. Voilà, mɔgɔ ko la ɲinan, adamaden ɲuman sɔrɔli balance fɛ ɲinan, o bɛna gɛlɛya balance bolo kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. N'o tɛ, a ka kɛnɛya siraw, olu ka ɲi. Kɛnɛya sira jɛlen don. Kɛnɛya siraw jɛlen don, nka a ka degun fanba, o bɛna kɛ mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na, kamasɔrɔ olu ka ko ka di mɔgɔw ye wagati tɛmɛnenw na kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais ɲinan san kɔnɔna na, i bɛna ye mɔgɔw tɛna o ɲɛ ye o la quoi, wa mɔgɔw tɛna o bonya da u kan ɲinan san kɔnɔna na. Donc n'o tɛ, sira wɛrɛw fɛ gɛlɛyaba tɛ yen, nka ɲinan san kɔnɔna na, u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔw bɛ se ka kɛ sababu ye u k'u sigi n'a ye ka problème nasugu bɛɛ lase u ma, balansilakaw. Mais n'u sera ka safinɛ san yɛlɛma, safinɛ in ɲini k'o utiliser, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔɔni bɔ u ka gɛlɛya la. Safinɛ in bi, ni safinɛ in sɔrɔla, a kɛcogo de, kɛcogo dɔ de b'a la, o de a kɛcogo de bɛ fɔ i ye n'i ye a fɛngɛ. Fura kɔni dilan, an ye ni sin ninnu bɛɛ ka hindiw de bɔ ka tila ka ɲininiw kɛ sisan nɔ, yiri minnu bɛ bɛn a la, ani taamasiyɛn min kan ka, fɛn minnu kan ka sɛbɛn ka fara a kan, walima yirimugu minnu kan ka k'a la. Donc an y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan, k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, hali dɔw ka parfum, parce que ma sin bɛɛ ka parfum don a ta la fɔlɔ, parce que ni san an ye mɔgɔ kelen pe ka horoscope ta sisan, mɔgɔ bɛɛ n'i ka parfum de don, i ka wusulan de don o parfum. Mais sin dɔw ka parfum ma sɔrɔ, mais dɔw ka parfum sɔrɔla, o safunɛw dilanlen don ka ban yɛrɛ, i y'a faamu? Mais safunɛ yɛrɛ, a bɛɛ n'a kasa de don, safunɛ in bɛɛ n'a kasa de don, parce que n'i ye bélier ye, i ka kasa, e ta kasa ani taureau mɔgɔw ta kasa tɛ kelen ye. An b'a ka parfum min ɲini yɛrɛ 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 de k'a kɛ safunɛ ninnu na, c'est à dire safunɛ in tɛ foyi ye, a b'i lakana, a bɛ gɛlɛya camanba de ta ka bɔ i ka san kɔnɔna na. An bɛ se k'a fɔ yɛrɛ, mɔgɔ i mana kuma cogo cogo, i bɛ Ala ka yɔrɔ bila, adamaden ye jɔn ye. N'o tɛ, safunɛ a ka ca la, n'i y'a ko, gɛlɛya min n'a nana i sɔrɔ san kɔnɔna na, a t'i sɔrɔ. O ye balance mɔgɔw ta ye. Donc u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la, u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc gɛlɛya bɛ yen nɔ. N'o tɛ, sira wɛrɛw kan, ɔ, i bɛna ye ɲɔgɔn lafaamuyaw bɛ yen nɔ sira wɛrɛw kan. Olu ka kɛnɛya tagabolo bɛ cogo di? Balance mɔgɔw, u ka kɛnɛya siraw jɛlen tɛ. Ayi, kɛnɛya siraw jɛlen tɛ ɲinan san kɔnɔna na, kamasɔrɔ balance bɛna se ka degun sɔrɔ sira caman fɛ. A degun ninnu, mɔgɔw ka sira fɛ, a degun ninnu sababu bɛ bɔ mɔgɔw la. Bon, i bɛna ye hali bana minnu bɛna balance sɛgɛn, bana yɛlɛmataw, donc olu bɛ se ka u sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na, u bɛ se k'u hakili to olu la. Donc olu ka banaw, bana minnu bɛ, fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ fɛ ni n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na, walima ni o ko kɔlɔsi o bana ninnu na, i y'a faamu? Olu ka problème yɛrɛ ye mɔgɔw ye ɲinan san kɔnɔna na. Mɔgɔw bɛna se ka Olu ni mɔgɔ tɛna ɲɔgɔn faamu sira caman fɛ ɲinan san kɔnɔ. O de bɛna degun lase u yɛrɛ ma hali hakili la. I b'a ye dépression, hakilila cayaw ani miiriyaw, olu bɛna se ka na u sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ. U k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ. Awɔ, ni an bɔla yen, an bɛna kawula kalo 2nan kɔnɔna na. Kawula kalo 2nan, o ye scorpion ye, gɔsɔn. Gɔsɔn, ale maralen don ji fɛ. Marisi, ale nana a yɛrɛ sɔrɔ gɔsɔn ka so ka bɛn ji ma. Donc a b'a yira k'a fɔ gɔsɔn ye ji ye. Ɲinan, olu ka san a bɛ cogo di u bolo? C'est à dire que ninnu ka san bi kɛ i b'a fɔ kuma dɔw la, ninnu bɛna fɔ, u bɛna alihamudulilayi fɔ. Kuma dɔw la, u yɛrɛ tɛna cogoya foyi faamuya san na. San bɛna tɛmɛ olu bolo o cogoya la quoi. C'est à dire bi ka fisa kunun ka gɛlɛn, bi ka fisa. San dɔw la, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, a sigilen don, a bɛ baara ɲini ɲinina ka dɛsɛ, mais san dɔ la dɔrɔn, paf, a bɛ se ka na baara sɔrɔ. Hali a ka da o ma, walima san dɔ la dɔrɔn, a bɛ se, a tigi bɛ se ka na furu sɔrɔ, a bɛ furu kɛ. A ka da o ma, i bɛ se k'a fɔ ko san jala kɛnɛya in kɔfɛ quoi. Voilà, parce que kɛnɛbagatɔ, o de bɛ baara kɛ. O ɔ, n'i ma ŋɛnɛ, i tɛ se ka baara kɛ. Donc a ka dan o ma, e bɛ se k'a fɔ ko san jala, tiɲɛ tɛ yan? Ɔ, mais n'a sɔrɔla e man kɛnɛ yɛrɛ dun? N'i ma kɛnɛ, a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔ, a ma nɔgɔ, a ma nɔgɔ. Donc ɲinan san kɔnɔna na, olu ka san bɛna kɛ ten tɔ de quoi. U yɛrɛ tɛna cogoya foyi minɛ, cogoya foyi de sɔrɔ a la. A bɛna kɛ san ye, san mun bɛna tɛmɛ u kan. Bon, gɛlɛya, an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya, o si gɛlɛya tɛna u sɔrɔ. Olu b'i b'a fɔ camancɛ la quoi. Awɔ, u bɛ kɛ scorpion, u camancɛ b'i b'a fɔ camancɛ la. Nka o ninnu ye, u bɛna u ka erreur caman dɔn quoi, parce que i b'a ye, yɛrɛ tiɲɛ dusuw, u bɛna ko u yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'u ka ko dɔw tiɲɛ, mais u bɛ tila k'a dilan quoi. U bɛna tiɲɛ, u bɛna tila k'a dilan. Wagati tɛmɛnenw na, i b'a ye u b'u ka ko tiɲɛ, dilancogo yɛrɛ tɛ sɔrɔ min na bilen. Mais ɲinan, a ka ca la, u mana u ka ko dɔw ɲɛtɔla tiɲɛ, u yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka tila k'a dilan, parce que hakilina dɔw bɛna don u la ɲinan san kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛ u ma kosɛbɛ. U ka hakilinaw barikalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔ. Nka fɛn min ye san yɛrɛ, u mana f'u bi, olu mago bɛ sɔrɔba min yɛrɛ la ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na, ɔ, gɛlɛya bɛ o de la. Nka i bɛna ye, u b'a sɔrɔ ka da degré la camancɛ la. Ɔ, o bɛ se ka fisaya u ma dɔɔnin. Ɔ, k'a daminɛ san daminɛ yɛrɛ fana na, u bɛ se k'u kɔlɔsi, u ka fariganw bɛ se ka u sɔrɔ k'a daminɛ janvier la, février, mars wagati ninnu na. Ɔ, fariganw bɛ se ka na u sɛgɛn. Farigan ninnu bɛ se ka u sɛgɛn o wagatiw kɔnɔna na, ka tila ka segin tuguni. Farigan ninnu bɛ tila ka na juin ninnu wagati ninnu fɛ. Farigan bɛ tila ka na u sɛgɛn dɔɔnin tuguni. C'est à dire que san kɔni bɛ kɛ fila fila ye olu bolo quoi. Ya, u tɛ se k'a fɔ ko a kɛra san dumanba ye, u tɛ se k'a fɔ k'a kɛra san gomanba ye. O ye scorpion mɔgɔw ye, i y'a faamu? Sagittaire, an bɛna don yen nɔ. Sagittaire mɔgɔw, ɲinan san, a ɲinan san ka girin sagittaire ma. A ka girin a ma. Awɔ, ɲinan san ka girin sagittaire mɔgɔw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, i bɛna ye, wulikajɔ ka di ni mɔgɔ ninnu ye kosɛbɛ. Ka sabara don u yɛrɛ ka ɲinifɛn nɔfɛ, o ka di ni mɔgɔ ninnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ninnu sagittaire, sagittaire caman de jigi dalen don a yɛrɛ kan. Sagittaire b'a jigi da a yɛrɛ bakun kan quoi. Sagittaire bɛ miiri de, ne bɛ se ka nin kɛ, fo n ka nin kɛ. Sagittaire bɛ miiri ni o miiriya de ye, i y'a faamu? O de bɛ se ka u sauver dɔɔnin quoi. N'o tɛ, sagittaire ɲinan san ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn ma. Awɔ, san san gɛlɛman don U bolo. ɲinan sagittaire mɔgɔw bolo. U k'u hakili to a la. Sagittaire minnu bɛ yen n'u bɛ sirakanboliw kɛ, u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ. A chauffeur lakaw, u ka sira jɛlen tɛ nin san in kɔnɔna na. Accident, olu bɛ siraw kan. Ɔ, u b'u hakili to u yɛrɛ la. Nka a accident ninnu tɛna se ka caman tɛna, accident ninnu tɛna kɛ sababu ye ni u ni bɛ to a la. Nka a bɛna kɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jogini kɛ u la, jogini min bɛ se ka u sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ, i y'a faamu? Donc ɲinan, u b'u hakili to u yɛrɛ la o sira fɛ fana. Minnu fana bɛ tasuma baara kɛ sagittaire la, u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la. Bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. Ɔhɔ, tasuma sira fɛ, ɲinan san kɔnɔna na, sagittaire kan ka fara ɲɔgɔn kan de kɛ, ni an b'a fɔ a ma ko économie. Awɔ, ɲinan san kɔnɔ, a k'a ɲini. N'o tɛ, ni sagittaire kɛra yɛrɛkɛlikɛla ye ɲinan san kɔnɔna na, a bɛ kɛ baara ye dɛ, a bɛ kɛ tiɲɛni ye a ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ donc o b'a yira k'a fɔ san dumanba tɛ Sagittaire mɔgɔw bolo. Ɲinan san ka gɛlɛn Sagittaire mɔgɔw bolo, donc gɛlɛyaw ka ca u ka sira fɛ, u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se u ni u yɛrɛ dusukun ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se u ni u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc gɛlɛya bɛ yen nɔ, u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ komi nin ma a fɔra ko gɛlɛya bɛ u ka sira kan yan nɔ, ɔ u ka to an suili la, nin ye tile ka ɲɛ ye. Ɔ an bɛ tila ka na a lajɛ. Ɔ i bɛnna san min ma, n'i ye Sagittaire ye, i bɛnna san min ma, ɔ o san ta an bɛ tila ka na don o fana kɔnɔ. Ɔ kamasɔrɔ o san an bɛn'o fana comparer 2023 la, ni a ma diya i la yan, a ka ca la a bɛna diya i la o côté fɛ. A bɛ diya i la côté min fɛ, waleya minnu bɛ fɔ yen nɔ, i b'olu minɛ, i b'olu minɛ. Donc o ye Sagittaire ye. Capricorne, Capricorne i bɛna a ye k'a fɔ ale ni dolo min bɛ mara la, ɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Kamasɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na, kojugukɛla caman kɔ bɛna bɔ fiɲɛ na. Kamasɔrɔ ni Capricorne de ka wagati la, suyaw olu bɛ fanga sɔrɔ. Ni Capricorne ka wagatiw la, dibidibila ko dabaliw olu bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais i bɛna ye k'a fɔ ni Capricorne ka wagati la, ale ni dolo min nana bɛn, o dolo ni o ye hinɛ dolo ye, ale b'a fɔ ko hinɛ, ale b'a fɔ ko hinɛ karisa la. Donc dibidibila kow, suya kow, magie noire, n'i bɛ Saturne dɔn, sigilolo n'an b'a fɔ bamanankan na, n'i b'a dɔn ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, aa suya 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 kɔni, aa i mana fɔ, c'est à dire que dɔɔnifin na, a mɔgɔw b'i ko fɔ quoi. N'i bɛ Saturne dɔn kosɛbɛ, parce que Saturne bɛ dɔɔnifinkɛlaw favoriser kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, i y'a faamu. Ɔ ɲinan o la, i bɛna ye k'a fɔ dɔɔnifinkɛlaw, ɔ o caman ka laɲiniw tɛna sabati u bolo. Ka ko fanga bɛna dɔn. Magie noire, bon i bɛna ye, i bɛna i yɛrɛ ɲininka, bon i tun bɛ fɛn min kɛ ka kɔrɔ, donc dɔ bɛ bɔ a effet la ɲinan san kɔnɔna na, dɔ bɛ bɔ a effet la, o ye kelen. Donc o nana kɛ sababu ye Capricorne u bɛna gɛlɛya sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na, kamasɔrɔ u ka waleyaw olu caman tɛna laban. Mɔgɔ min bɛ se ka kɛ masakɛ k'i kɛla Capricorne ye, ka kɛ masakɛ ye ka bɛn ɲinan san ma, n'o ye 2023 ye, gɛlɛya bɛ yen nɔ. Donc ni hali n'i ma ɲɛ i bɛ ko ye, f'i k'a ɲɛɲini ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, n'o tɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ. Labanbaliyaw olu bɛ ninnu ka kow la. Ninnu bɛna ko caman de daminɛ ɲinan san kɔnɔna na, u tɛna a laban. Ko caman u tɛna a laban. Donc o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya, o ye gɛlɛya fɔlɔ ye. U bɛna sira caman ta, u tɛna siraw, u tɛna se k'a laban. Donc o gɛlɛya o bɛ yen nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka ko la. Nka o n'a ta bɛɛ, kɛnɛya siraw sinsinnen don k'a daminɛ san daminɛ na fo san laban na. Farigan minnu bɛ na, mɔgɔ nifin mana kɛ cogo cogo, i bɛ taa sɔrɔ wagati ni wagati farigan, i bɛ farigan. Donc o farigan minnu bɛ na, farigan ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka degunba lase u ma. Kabi san daminɛ, Capricorne mɔgɔw bɛna ye u n'u ka maramɔgɔw caman bɛna bila ɲɔgɔn na, i y'a faamu. Donc kabi san daminɛ, Capricorne mɔgɔw bɛna commencer k'a ye dɔɔni dɔɔni. Ɲinan ye san giriman ye ka ɲɛsin Capricorne bolo. Ni an bɔra yen, an bɛna Verseau, Badara Ali ka mɔgɔw, 11e maison zodiaque kɔnɔna na, ni an b'a fɔ a ma ko jigiso. Badara Alu, ni dolo in a nana a yɛrɛ sɔrɔ fiɲɛ na, a bɛnna fiɲɛ ma. Donc an b'a yira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na, ɔ ɲinan olu fana bɛ camancɛ la, i y'a faamu, olu fana bɛ camancɛ la. Ɔ kamasɔrɔ olu bɛna bɔ, mun bɛna u lafiya, olu fana bɛ mɔgɔ dɛmɛ. I y'a faamu? Verseau mɔgɔw fana, n'an ko jigiso denw, mɔgɔ caman bɛna u jigi da u ninnu jigiya siraw fɛ. I bɛ taa sɔrɔ ninnu bɛ mɔgɔ caman jigi tugu quoi. Ɔ, an dun an y'a fɔ n ko ɲinan san kɔnɔna na, n ko dɛmɛ de ka ɲi. Donc o jigitugu yɔrɔ in, o bɛna kɛ sababu ye, hali ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, ni mɔgɔw bɛ bɔ i ka so, ni mɔgɔw bɛ bɔ u ka so ka na baro la i fɛ yen nɔ, te sigi u ye ɲinan san kɔnɔna na. O la, e bɛ bɔ camancɛ la, san bɛ diya i la quoi. A tɛ fɔ k'i bɛ camancɛ la bilen dɛ, a bɛ fɔ ko san bɛ diya i la. Donc ninnu ka dɔ fara u ka ɲumanya kan ɲinan san kɔnɔna na. O la, i bɛna ye fɛnkɛ bɛna o favoriser quoi. I y'a lune bɛna na o favoriser o la, u ka dɛmɛ na. Mais ni ninnu fariyala ɲinan san kɔnɔna na dɔrɔn, a man ɲi. Ninnu bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲinan san kɔnɔ, hali ni ninnu bɛ fɛ ka wuli ka se mɔgɔ ma, u k'a tigi bonya fɔlɔ ɲinan san kɔnɔ, ka wagatinin kɛ ka sɔrɔ ka u ka haju fɔ. A ka caman na, i b'a ye u bɛ se ka wasaw sɔrɔ, n'o tɛ a ma nɔgɔ, o bɛ kɛ camancɛ de la. Ɔ, sisan kɛnɛyaw, ɔ, u ka kɛnɛya fana ye fila fila ye, kamasɔrɔ kuma ni kuma, i b'a ye ninnu fana bɛna fɔ kɛnɛya 100% t'u bolo quoi. An b'a fɔ n ko kɛnɛya 50%, o de b'u bolo. Wala farigan min u sɔrɔ, farigan minnu b'u sɔrɔ, farigan ninnu t'u lada. O fana bɛ camancɛ la. Wala, olu fana bɛ camancɛ la. Aa, sisan an bɛ ka minnu fɔ yɛrɛ, kabi an y'a daminɛ kawula kalo fɔlɔ la, an bɛ ka fɛn fɛn fɔ, a bɛɛ bɛ camancɛ ou bien a man di. Nka an bɛna se min ma sisan, poisson, o ta nana kɛ o jala. Poisson, o nana bɛn buruju so 12nan ma, ni o ye juguso mɔgɔw ye, Nuhun ka mɔgɔw. Donc poisson, ɲinan san kɔnɔna na, ɲinan san gɛlɛya tɛ yen ka ɲɛsin aw ma. Ɲinan san kɔnɔna na, aw bɛ se ka aw lanisɔndiya k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san tɛ san giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Wasaw b'aw ka siraw kan, baaradaw olu jidilen don. Ɔ, muso minnu ma furu, caman na furu ninnu signe kofɔlen ninnu na. Ɔ, cɛ minnu fana mana furu ni signe kofɔlen ninnu na, olu caman bɛna furu. Ɔhɔ, ni signe a mɔgɔw, u bɛna tare tare caman fɔ, kamasɔrɔ u mɛnna, u bɛ dekun dɔ kɔnɔ, u bɛna na se ka na solution sɔrɔ o dekun ninnu na. Dekun ninnu bɛna se ka kɛ sababu ye, o solution bɛ sɔrɔ o dekun ninnu na. Ɔ, o bɛna kɛ sababu ye, san bɛ tɛmɛ u bolo nɔgɔya la. N'i ye ninnu kɛlen ye ka gɛlɛya sɔrɔ, poisson, fo n'a sababu bɔra u yɛrɛ la, n'o tɛ ɲinan san kɔnɔna na, o si gɛlɛya tɛ yen ka ɲɛsin poisson ma. Olu ka kɛnɛya tagabolo bɛ cogo di? Poisson ka kɛnɛya, a sinsinnen don. Hali poisson mɔgɔ minnu bɛ yen ni farigan b'u la, ni a ma mɛn, n'a mɛnnen don, n'u tɛ ka solution sɔrɔ a la, n'u y'a ɲɛɲini ɲinan san kɔnɔna na, u bɛ jaabi dɔ sɔrɔ a la mun bɛ tali kɛ kɛnɛya kan. Donc nin san ka don olu la kosɛbɛ. Donc nin ye buruju so 12 ye. Buruju so 12, nin y'o o nɔgɔyalen ye tile ka ɲɛ kan. Donc an donna olu la, an ye mɔgɔw bilasira yen nɔ. Ɔ, wagati wɛrɛw la tuguni, an bɛna tila ka na ni kalo ka sira ye. Kalo ka sira, donc i b'i ka sanw, an bɛna san bɛɛ ta k'a daminɛ 1900 na ka na bila fo 2000 la, ka na bila fo 2000, 2002 la ou bien 2001, parce que 2003, 2002 denw, olu ye denyɛrɛnin, olu ma kɔrɔ fɔlɔ. Dɔw kɔrɔla dɛ. Ɔ, bon, an bɛ sin k'a dan yɔrɔ dɔ la, donc pour que baara in bɛ se ka teliya cogoya min na, i y'a faamu. Donc nin de kun ye buruju sow fɔlen ye. Kɔfɛ, an na tila ka na kuma ni fɛngɛ ye, kalo ta, kalo ka sira. Donc nin kɔni na, a bɛ se ka diya i la yan ka goya i la côté dɔ in fɛ, ɔ, o tɛ baasi ye. Walima a bɛ se ka goya i la yan, a bɛ diya i la kalo ka sira fɛ, walima a bɛ se ka goya i la fila bɛɛ la. Salon, mɔgɔ caman ye ne wele téléphone na, n'u tun bɛ ne kɛrɛfɛ, u kun bolo bɛ se ka se ne ma, ko ne ko olu ye fɔlɔ in lamɛn k'a ma diya, ko filanan ma diya. Ne ko n ko aa, n ko i b'a dɔn, taamasiyɛn ko in na, i mana a bɔ cogo o cogo, dɔ bɛna a yɛrɛ ye a kɔnɔna na. Mais Dɔ ye n wele san daminɛ, n kumana u kan cogoya min na, n k'u ka san man di. Walayi, 1er janvier don, 1er janvier yɛrɛ don 2022, a ye n wele. A tulo bɛ se ka kɛ n na sisan nɔ, n'a ye émission in lamɛn, a tulo bɛ se ka kɛ n na sisan. Pont kura sanfɛ, troisième pont sanfɛ, ale ye san daminɛ ni accident ye. A ye san daminɛ ni accident ye. Ne balila k'a ye, a fan bandi b'a fanw na, mais n nana ye, n y'a ɲininka, ko e ko ne yɛrɛ m'a bɛɛ fɔ ka ban wa? O y'o ye. Ɔ, n nana kuma ni dɔw fana ye, olu ka baara domaine kɔnɔna na, n k'a a bɛ baara min na bi, n ka komi ale yɛrɛ ye n dɔnbaga ye, ɔ, ko ɲinan san bɛ cogo di? Donc n k'a k'a lamɛn, n ko ni n nana min fɔ, a k'o de ta. Donc n nana se olu ma, n ko a u caman ka baara bɛ tiɲɛ. Ale ka baara tiɲɛna f'ale y'a sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ, nka halisa a baara ko ma ɲɛnabɔ. A tun bɛ baara min na, a tiɲɛna de quoi. Ya, donc o témoignage o ka ca kojugu, o bɛɛ tɛ se ka fɛn, a ka ca kojugu. Ya ye, ko mana kɛ cogo cogo, i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɔ dɔw kan. An tɛ se ka san ja an na ko parce que an bɛ nin kuma in fɔ. Ne da sera n yɛrɛ ta ma, i y'a ye. Bɛɛ b'a kɔnɔ. An bɛ Ala deli de halisa, Ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma, ka kisi d'an bɛɛ lajɛlen. O de ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ. Awɔ. Donc sisan, o de la n y'a fɔ mɔgɔw ka ɲɛ ɲɔgɔn ma quoi. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. An ka hinɛ ɲɔgɔn na, mɔgɔw ka ɲɛ ɲɔgɔn ma, i y'a faamu? Donc o de la n ko adamadenw ka hinɛ ɲɔgɔn na quoi. Donc ni mɔgɔw hinɛna ɲɔgɔn na ɲinan, a bɛ se ka fisaya dɔɔnin. Donc nin kun ye bi an ye sela ka min sɔrɔ, kamasɔrɔ nin ye an sigilen tako a ko tako filanan nin ye, o de ye. Donc an sela ka min sɔrɔ ka fɔ mɔgɔw ye bi, o de ye nin ye. Kumakan min b'i fɛ, i tɛ o fɔ. Lamɛnnibagaw, komi aw yɛrɛ bɔla sisan nɔ k'a bɛɛ lamɛn, ni mɔgɔ min ye fɔlɔ lamɛn, u ka jija cogoya bɛɛ lajɛlen na, u ka filanan lamɛn. An kun bɛ ka min fɔ sisan nɔ, o kun ye tile ka sira de. Donc semaine wɛrɛ, an bɛna min fɔ, o ye kalo ka sira ye. Ni tile ka sira ma diya min na, an bɛ Ala deli, Ala ka kalo ka sira diya u la, n'Ala sɔnna ma. Bi an kɔni kumana san kibaruya de kan, k'a yira la k'a fɔ san kura n'a kɔnɔ ko de don, bɛɛ ka nin lamɛn pour que an ka kisi san kura gɛrɛgɛrɛ n'a ɲangata n'a banajugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. Aw kana ɲinɛ ka like, ka abonner, ka partager. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.